ni kuma masoro nege kanye muga atemena ni sanga bisaba ye mopti marabulu ukonnana wa abe mali fanta annan bela jilinfe utuya kelinda ambalma bamananga mena o mali kono ani mali koka ami wale nyundo fuli kerengere ke kanyashi awma ka foka ko bismillah ko jabaran so mali ko Cherif La TV ni ko bamananga kuna funi alikene udaile toy kunu alamsa octobre kalo klimuwa ani sabasa mba flani muwa ani duru mali kalanko ministry so oluye minando takodi mimbe talike dumuni minaw na yasa kalanso olu dumuni ko be se ka noya ni oye kantin minaw nye ni hakilina nyere ko akunde ka se ka kalanko yere to yakuba ya jamana konnana ani fana dumuni ko olakana obe se ka sabati kalanso olu konnana chuga mina Cherif La jabaran so to ala Khadija Traoré an Abdoulaye Jarade Tumbe uyansa mamunu na anga jekulu nyamada hakilina min nana nini bara ni be ala kata nyefe gelaw be bo akono gela do bora 2011 do bora 2012 do bora 2014 anga la fasali semaine ba notre politique nationale o wali ali école sola anya ye ka fo anga bara ken ken anu ne comme gestion scolaire mo ye gela chama bora justifu la na ba fo ko papier o no ye la lycée bonye oh wala sa befne 5 ans ko ina beki yere akono o de nana ni hakilina ye kan gafe bla 5 ans na ma fo gafe me ko manuel de procédure de gestion des cantines scolaires ni ya jotimne gafe belele ba kelenye ata gafe mesamanu bo akono ka fo mo d'accord cantine ko la bebi nyoro semaine so akono munun ta na fulo ko musaka la barali ulu ta ba akono munun ta yi musaka renyini ni ngana yi no duni mababi da CG su oro fana be akono na fulo munun be tasra mi fa ni sani munun kera na be syria o fana ko syria c'est bon olu fana be bon munun kono ala o kelen de bora ko na ma fuma ko des modules de formation o de baran kuye ala yine jumaye wala sa cantine scolaire la barali parce que ni a déterminé baradam mo lo ka no ko normalmente mawde sembala demson de do na mu ha gani ga duma no yika balu kenema na man duma o was kala se ga sabati donc ni a déterminé boloko konna la fenchama be akono ni be mi sendo ala gelaw be ala bon ni be sendo ala na kan do ko mudrabinya donc odi ato ama former ko secteur gouvernance aka ke ka jeya ka se ga nyefo be ka se ga famia no kera quand on go do bala bebe sa wasro ala dem so rebe fo alhamdulillah demana réfléchir ci sa sabati parce que ambe fo nga kana kuma be kono langulung activité o la de na ba fo ventre curé na point d'oreille bon ni nay be mission de la langa nye ka taka ke sera jelen kan dron geleaw be ala donc o de do nina nte ko kuma na wole sama anga fama bela jelema ka dam to dawla ka dabla depuis sans fait ka ta fo duguma beki ire kuma ko nala ka fo wole be de talo wa gafe munu flani fina be berga blala sabula bebi nyiro so dakono mi la ga mun be ni kalan duguma kalan diruluma lu taba kono c'est jesu mo re taba kono na fula na wo service financier lu taba kono service technique refune be taba kono. Association malienne pour la promotion de la citoyenneté et de la protection de l'environnement Mau Oluye Walinuma Jomjon Takodi professeur Amadou Jigibama ni bela jelimba do dorome kilin karamola akundi kasigana abarkada akachesri ni akawulika jowla yasa aramadia ketugunma obsega sabati sigida ukonna na togamina Cherif La jabaran so to ala Khadija Traoré Andraman Mali uluyansa mamunna angaje ku sheria ni ONG minga wulika jonda ka chesirinya shinme faso de yumaya ani dugukolo la kandalima na sigla 5 ans kabeni samba fla ani mwan wakati wi 2020 willa ka se professeur Amadou Jigibama ninga tableau de reconnaissance di ama ninga ke wali nyumando ani bunye masike ka nyashi ama ka sagani aka wulika jonda ka chesiriye adama don demenna me bi kone nsojam benena a jaranye nektaye dantala Seri marana haidara belebele abisi ase aleka telema nayin lame ko ngomba fo mali betokola ko mbafo mali ndon tokola mbafo silamo tokola mbafo ani jebe tokola ko ninu sojara kojugu ko amadelega ke folo ka kera mais ninu sojara nyina mais ado farlanga ninu sojaka ko anaka furum so nyumo ka bangoni sigila antamani nga wad belebele kamba fo ni be bamba aka ko sebe abo parce que mbi do kai kala do kai nye nene ka demba uche ko jamana nkono anye mani wi alule mabawi ambi do ku yi ko ka do kai mali sigila ya rabbi mali alaka kulsuma mali alaka lakana da mali kono alaka bendu ala mali kale alaka jikiso alaka bendu nyoto alaka juma kala
fɛn min ye dɔrɔmɛ kelen karamɔgɔ ale ka kalandenw ye olu kɔni ka nimisi wasaw jira ka sangani ni waleya o min tala ka ɲɛsin o karamɔgɔ ma. Vraiment ni ko me da don ala a tɛ ban an bɛ dɔɔnin fɔ an b'a tɔ to yen karamɔgɔkɛ in bɛ ka fɛn mun ɲɛ anw ye a nafa ka bon kojugu parce que duden hali ni ma se dutigi ma n'i ye duden sɔn dutigi yɛrɛ bɛ nisɔndiya i y'a faamuya donc a bɛ ka mun kɛ malidenw ye ani maliyɛn kɔkanmɔgɔw jamana wɛrɛ mɔgɔw ye a nafa ka bon kojugu donc an tɛ karamɔgɔkɛ an t'a sara sɔrɔ an b'a fɔ a ka cɛsiri la kosɛbɛ. Nin jɛkuluba min kɛla nin table d'honneur in dili sababu ye o ka ɲɛma ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ nin waleya in laɲiniw kan. Bi an ye nin ŋaniya in ta k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba in ma ni bɛɛ b'a dɔn ni dɔrɔmɛ kelen karamɔgɔ ye en tout cas mɔgɔ caman b'a dɔn ni dɔrɔmɛ kelen karamɔgɔ ye ko gɛlɛyara cogo o cogo a kɛra bana ye a kɛra fɛn wɛrɛ ye hamina fɛn o fɛn mɔgɔw bɛ na ni dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn de bɛ d'ale ma walasa a kan ka fura mun di ma a kan ka en tout cas i bilasira ni mun ye a k'o kɛ nka anw ka dɔnni la an b'a mɛn maa la ko a ye dɔrɔmɛ 2 minɛ mɔgɔ la dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn de bɛ di donc anw y'a ye k'a fɔ o ye fasodumanya taamasiyɛnba dɔ de ye maa min bɛ ka don mɔgɔw jigi kɔrɔ n'i y'a ye san 39 a y'o kɛ halisa maaw b'a la ka na fɛ yen anw ta tɛ mɔriya encourager mais a bɛ k'o ŋaniya mun kɛ maa minnu ye a seereya ye k'a fɔ en tout cas olu selen a dɔw ta kun ye banako ye dɔw ta kun ye fɛn wɛrɛ ala ye maaw mako dilan maa tɛ se ka maa mako dilan mais maa bɛ dugawu de kɛ a sababu ye ala ye de donc ala ye maaw mako dilan a ka sababu la alors anw ye a ŋaniya o la an ka tɔn tɔgɔ la ka se ka nin waleɲumandɔn tableau ta k'a di a ma k'a kɛ bonyamasegin ye anw t'a fɛ a ka kɛ a fatulen kɔfɛ a ka fɔ ko an kun bɛ se ka nin kɛ an y'a ŋaniya k'a dabɔ a kama k'a to balo la ka ŋaniya in ta k'a di a ma sanu tɛ jaman tɛ tableau dɔrɔn de don k'a ta k'a di a ma bonyamasegin ye. A ka dɔn k'a fɔ ko nin cérémonie de remise a bɛ nin association malienne maaw olu ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri jira fasoden ɲumanw olu tanuni na ani dugukolo yɛrɛ lakandali la ni wale ɲuman dɔ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma minnu ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw dɛmɛni na fɛn min kɔni ye ni ONG ye ale bilala sen kan ka bɛn ni 2020 kumanaw ye. Kunnafoni nacogo wɛrɛw fɛ ka sanga ni u ka baaraw bolodacogo ɲumanw ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMP maaw u ni service social des armées maaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u ye minɛnw fo ka taa se baara lakodɔn sɛbɛn dɔw ma k'o ta k'o di sɔrasi yatimɛden 100 de ma minnu ye karoda fo ka taa se pano duntogo olu dege formation dɔ senfɛ baara in yɛrɛ kɛra u fɛ ka bɛn alamisa don ma octobre kalo tile 23 san 2025 Dar Salam service des social des armées yɛrɛ ale kɔnɔna na ka sanga ni barako ani baradigiko ministri ale yeli kɛnɛ kan ni o ye madame Oumsal Sek ye Sherifla Jabaran so tɔgɔ la an ka mamunu tumbe o ye Hawa Jabate anaka jatala Ibrahim Koulibaly. Agence nationale pour la promotion de l'emploi cakɛda mun ɲɛsinnen bɛ baarakow ma walasa maaw bɛ se ka baara ɲuman sɔrɔ cogo min na ni ale ni direction du service social des armées ka bolodi ɲɔgɔnma ye o ye lajɛrɛ belebele ɲɛnamaya walasa ka se ka muso cɛsabagatɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka finitigilakaw mun tanyana Mali kumabɔli la fo ka taa se u denw minnu bɛ yen nɔ ka se ka dɛmɛ don olu ma u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye cogo min na don n'a nataw la ka jɔ u ka denbaya jigi kɔrɔ cogo min na n'o de ye baaradege kalan ye i n'a fɔ ka taa se électricité ma ka taa se sojɔ ma ani an balakaw ka tɛgɛdɛgɛ dilan ani bololabaaraw caman misɛnnin caman ka se k'u dege o la don n'a nataw la u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na haka ja nin kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kɛnɛ in yɛrɛ denbaya kun talen bɛ ka di ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ka sin ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya cogo min na maa minnu garisɛgɛ donna nin baara kalan in yɛrɛ la olu ka kuma lasela kelen ka kuma ta a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'olu nimisi wasilenba don k'u bɛ nin entreprise fila bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko ka dɔn k'a fɔ ka nin miirina ta ka ɲɛsin olu ma k'o ye tari bɛɛ ye wa olu yɛrɛ fana b'u cɛsiri walasa ka se ka don u somɔgɔw jigi kɔrɔ cogo min na. An bɛ foli ta ka ɲɛsin Asimina ka mɔgɔw ma ka foli si surasi bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la service social direction ko foli di a n'a ka bɔgɔkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma n'o directeur ye AMP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'an ka maire ba fo a n'a ka délégation ka foli bila surasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma vraiment ni formation ye a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ dugawu kɛ ala kana nin k'a fɔlɔ ye ala kana nin k'a laban ye hali k'a bɛn ala k'a se ku an ka surasiw la k'a se ku an ka gouvernement la formation ye a daminɛ cogo min na ala k'a laban ni hɛrɛ ni baden ye ka ministre fo a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen
n'o bɔra yen aw mun bɛ formation kɛ ka foli di aw yɛrɛ ma ko daminɛ don ala ka nin ka daminɛ ala ka nin ka laban ye sisan bɛɛ ye cɛsiri de ye an ɲɛmɔgɔw u cɛsiri donc a tɔ b'an yɛrɛ de bolo sisan donc an k'an jija formation kana kɛ ko lankolon y'an bolo a kun y'an ka avenir dilanni de ye donc an k'an jija an k'an bolo kɔrɔta n'a ye. Hakaja ni direction du service social des armées ale directeur kelen ka kuma ta yan la dɔnniya k'a fɔ k'olu ka laɲini mun ye ni maa dɛsɛbagatɔ ninnu bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tanyana faso kuma bɔli la olu musow fo ka taa se u denw ma u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye cogo min na. D'abord ministère de la défense ani ministère de l'entrepreneuriat partenariat dɔ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o partenariat kɔnɔna la an mun ye ministère ninnu directeur ye donc l'ANP o ye entrepreneuriat direction dɔ ye et service social o ye ministère de la défense direction dɔ ye donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo donc o baara cadre la an ye baara caman kɛ a bɛ san 4 bɔ donc o baara ninnu na an ye muso dɔw former safinɛ dilan na an ye muso dɔw former collection de produits agroalimentaires là an ye muso dɔw fana former transformation o ye ka porte-clés dilan ka savon blanc minɛnw ni musow ka sakiw ni fɛn ninnu k'olu dilan donc an ye muso dɔw fana former olu la donc ani dumuni transformer fana donc muso dɔw fana former olu la donc bi don in na an y'a dabɔ k'olu yira bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu formera donc an service social ko denmisɛnnin dɔw former et ANP directeur a fɔ sisan a bɛ ɲini ka centaine bɔ donc denmisɛnnin minnu formera donc u kan ka baara kɛ dɔw formera karoda la dɔw formera électricité photovoltaïque o ye courant dilan ani so bâtiment ta ani fɛn panneau solaire ta donc formera fila de la donc denmisɛnnin ninnu sisan u dɔw an y'u bila ka taa sages la sur le terrain maintenant comme u ta baara bantɔ ko ka minɛnw ɲini ka d'u ma donc an partenaire ANP de donc an y'a fɔ ANP ɲɛna an fɛn sɔnna k'a bɛ se ka minɛn d'u ma donc bi fana an y'o minɛnw réaliser ko n'olu di denmisɛnnin ninnu ma ladilikan min bɛ ne ka di bɛɛ ma o ye sɔrɔdasi bɛɛ de ye sɔrɔdasi bɛɛ de ye c'est à dire an ka baara in c'est un métier à risque donc mɔgɔ si t'i i ka don dɔn mɔgɔ adamaden yɛrɛ y'o ye donc i ka i ye denmisɛnnin ala ye denmisɛnnin mun kalifa la ala ye muso mun kalifa la i ka se u dɛmɛ u ka se ka ko dɔ kɛ u ka se ka ko dɔ kɛ donc a tɛ ko pendant maintenant a tigi salen kɔ ou bien ne ko a tigi sɔrɔ o kuma la i b'a fɔ ko a dɛmɛ donc depuis an bɛ activité la ne b'a demander sɔrɔdasi famille bɛɛ fɛ sɔrɔdasi famille fɛn fɛn denmisɛnnin fɛn fɛn kan kɔnɔ mun bɛ kɛ kan kɔnɔ u ka service social ka antenne bɛ yɔrɔ la u ka se ka taa lajɛ activité mun bɛ n'a b'u concerner n'a ka d'u ye u k'a ɲini an b'u dɛmɛ u ka se k'a kɛ. Ministre ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye tari kɛnɛ ye wa nin ye waleɲumandɔn kɛnɛ ko ka dɔn k'a fɔ maa minnu tora faso kumabɔli la ka faso kumabɔ ka se k'u lakana ko ni olu denw n'u musow de sera ka dɔ k'u yɛrɛ ye k'o ye faso ka ɲɛtaga ko dɔ ye barisa jamana yɛrɛ ka kunkelenna ko dɔ ye nin ye n'o de ye ka dɛmɛ don nin ma ninnu ma. Jamana fɛn fɛn jɔra diɲɛ kɔnɔ bololabaara de y'a ta ɲɛ donc n'aw y'a ye bi an ka jamanakuntigi son excellence Assimi Goïta chef de l'État général d'armée non seulement u ye vision fanye u tilala tuguni k'an orienté ka moyen d'a ma il faut qu'aw k'a minɛ sɛbɛ la n'aw y'a minɛ sɛbɛ la peut-être dans 5 ans mɔgɔw bɛ ɲɛ baw fɛ doctorat bɛ minnu bolo aw yɛrɛ bɛ se ka dɔw ta baara la aw b'u sara a ɲɔgɔn caman de bɛ hali yan nɔ Mali la minnu y'a faamuya donc aw kana jɔ nin na n'aw y'a minɛ ka ɲɛ ni Ala sɔnna ni Ala y'a nɔgɔya ɲɛ an bɛ se ka continuer ka renforcer aw ka se ka bonya fo aw ka se ka aw yɛrɛ ka entreprise belebeleba sɔrɔ mais a bɛɛ bɛ dépend aw yɛrɛ de ka cɛsiri la. Ni manu kelen na bɛɛ lajɛlen kelen ka kuma ta o ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin ANP ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu mun donna ni manu jigi kɔrɔ ka se k'u dɛmɛ nin taabolo bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka musaha don ni wari bɛɛ lajɛlen na maa mun garisɛgɛ donna ni baara nu bɛɛ lajɛlen na a bɛ taa maa 100 na ani k'a ɲunu fɛ maa mun garisɛgɛ donna nin kalan na u k'u cɛsiri hali bi u ka kɛ sababu ɲuman ye jamana in ka ɲɛtaga ko la ani k'u cɛsiri fana ka maa wɛrɛ kalan kɛrɛfɛ ka lajɛre yɛrɛ kun cɛ ni attestation dili ni manuma fo ka taa se bolola baara minɛn na ani ka taa u ka standuw kɔrɔ an balakaw ye baara mun kɛ ka se k'a yira cogo min na.
ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaasigi kalata sibiri don do octobre kalo tile 25 ka bɛn ni alamisa donya ye jamana ɲɛma Alassane Ouattara a ye ɲɔgɔn kunbɛ dɔ boloda meeting k'o k'a ka yɛrɛmangutu baara kuncɛli ye min bolodara Côte d'Ivoire jamana duguba la Abidjan Plateau. Jamana ɲɛma Alassane Ouattara a bɛ ka labɛnw sabati walasa ka manda 4nan de ɲini. A ye jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele ka bɔ ka caya ka taa wote ka bɛn kalata don ma n'o ye sibiri don ye. Jateminɛlikɛla dɔw ka fɔ la u ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaasigi kalata in k'a siga b'u la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sen mina don a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sen mina don a la k'a kɛ k'a sa danna ɲina ko bawo maa dɔw fari fagalen don bari ko maa caman fari fagalen don ka sababu kɛ jamana yɛrɛ lahalayaw ye. Dugu ka gɛlɛn jamana kɔnɔden fanba bɛ yɛrɛ ɲini na. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Côte d'Ivoire jamana don mun kolo ka girin sɔrɔ bosoni nasira fɛ farafina kilebifɛ jamanaw kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ hakɛw dama kɛɲɛbaliya kan o waran bɛ ye fantanya fana kolokololen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛmɛ sarada la n'i y'a sigi sara 37 kɔri 5 olu ye bolokolonw ye hali n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ye jamana ye min ka fisa sɔrɔ ni musakako nasira fɛ nka bɛrata jamana kɔnɔden fanba ti ka o tɔnɔbɔ gɛlɛya bɛɛ degun bɛɛ fan caman fɛ fɛn bɛ tali kɛ politiki ko basigibaliyaw ni a mankanw kan jamana in kɔni sera ka kolosuma o nasira fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi jamana ɲɛmaasigi kalata min n'a bɛna kɛ sibiri don octobre kalo tile 25 a kɔni tɛna na bala maa si la tugun bari sabu ka d'a kan a fɔra k'a dɔnkilida ka caya kabiri kalo janw dɔgɔkun janw dongo do jamana ɲɛmaasigi kalata kunkanko ko o kɛmɛ daro gesew ye. Jamana ɲɛma Alassane Ouattara min ni a bɛ k'i kanbɔ ka ka manda 4nan ɲini ɲina ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalataw ye kabiri ni a nana fanga la jamana sera k'a yɛrɛ sɔrɔko ni musakako binakun kan sirabaw jɔra yɔrɔbaw dilanna farafina tilebi gun kan Côte d'Ivoire jamana kɛna sanubɔ jamanaw la sodanso ye. I ka ni miiri ni hɛrɛba in na ani ni ɲɛta in na ko Côte d'Ivoire jamana y'o si dɔn nka a bɛ lata jamana kɔnɔden caman de bɛ yen minnu ma bɔ ni nafa kelen-kelen si ninnu ma. Ghana sɔrasiya ye dɛmɛ don Nigeria ka den maa 57 ma k'u porokoto k'u tila dansago mɔgɔw la minnu b'a fɛ k'u kɛ jagokun ye nin bɛɛ lajɛlen k'u ma ko arnaqueurs k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye nin kojugu kolokoloba ninnu. Ghana polisiya sera ka tɛgɛ kɛ maa 5 la u cɛma minnu ye sigana mɔgɔw ye ni sɔmi sɔrɔlu la k'a fɔ u bɛ sɔn ka ye namaratɔ jɛkulu la minnu bɛ kurutukurutu ni kalabanciyaw kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ et réseau de cybercriminalité. Siga kelen do u la k'a fɔ fana u bɛ maaw tigɛ de ni ka t'u kɛ jagokun ye. Kunnafoni dira Ghana jamana sɔrasiya yɛrɛ de fɛ ka bɛn ni alamisa don ye. Ghana jamana polisiya ye wuli ka jɔ kɛ ka bɛn araba tɛmɛnen de ma sangasoba dɔ da la faaba la Akara. Kojugukɛla ninnu tun kɛnbɛ ka maa minnu minɛ ni k'u kɛ jagokun ye u si bɛ taa san 18 a cayalenba ye san 16 ye. U lasagolen de tun bɛ u bolo sangaso dɔ kɔnɔ k'u datugu ye k'u kɛ jagokun ye bari sabu ka d'a kan sanga ni wagati u b'u wajibiya nɛgɛjuru siraw la ani bɔlɔlɔ siraw kan u ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔnya ni ka olu namara u bololafɛnw nɔfɛ wasa u bɛ se ka dɔ sɔrɔ nka ala ni polisiya ka wuli ka jɔ sen fɛ maajugu ninnu kun kɛnbɛ ka maa minnu nasago k'u kɛ u ka jagokun ye u sera ka porokoto polisiya ka dɛmɛ kɔnɔ polisiw cunen ye n'u ye maa 57 bɔ bolo la ka bɔ namaratɔw ka janfa kɔlɔn kɔnɔ. Polisiya ye ordinateur 77 de ta u kɔ telefoni 38 mobili 2 tele 3 ani subahana mansimafɛn caman wɛrɛw hali connexion internet a bɛɛ lajɛlen tun b'a la u bolo ni sangaso in sanfɛ. Siganama ninnu u bɛ mɔgɔw nɛgɛn de k'a fɔ u bɛna baara ɲɛnama dɔ ɲini ka di i ma aw min mana bin u ka nɛgɛnni jan kɔnɔ u b'o de minɛ ni k'o lasago u ka lasago cogo la ka sɔrɔ ka o bila nin baara kuntan ninnu na bɔlɔlɔ siraw kan ani nɛgɛjuru siraw fɛ. U ka nɛgɛnni yɛrɛ bɛ se maa minnu na ni ka olu sɔrɔ nɔgɔya la san 18 ka taa se san 16 la a maaw tɛ tɛmɛ o kan. Ghana jamana polisiya ka dɛmɛ kɔnɔ ka bɔ namaratɔ ninnu ka bolo kan jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ u bɛna na kɔlɔsi ka furakɛliw kɛ u la ani k'u dɛmɛ k'u bilasira. A fanba ye Nigeria ka denw ye nka jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma u lasegin ko kan u ka jamanaw kɔnɔ fɔlɔ.
Afrique du Sud jamana kono sanfɛ kiriko jalatigɛ soba Haute Cour de Pretoria a kɛmɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa dɔ wuli jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma dala k'a yira k'a fɔ a ka musaka donyɔrɔ fɔ musaka min ni a ye o bɔ Afrique du Sud waganden kɔnɔ ni k'o labara k'o kɛ a yɛrɛ dɛmɛli bolo ye k'o don a ka kiiriko caman dafɛ o kuma ɲinina Jacob Zuma fɛ o wari minnu ni a y'a ta k'a ka mago ye k'a ka lasegin jamana ma tile 60 de dilen do jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ma k'a fɔ jamana ka waganden wari o wari ni o juru bɛ a kan na k'a sababu kɛ a y'a ta k'a don a yɛrɛ sagona dafɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka sara o tile 60 kɔnɔna na o tile 60 mana dafa ni Jacob Zuma ma se k'a bɛɛ lajɛlen sara o kuma na k'a bolofɛnw bɛna bɔsi a la ni k'o bila jamana ka wari nɔ la Jacob Zuma bolo sera min ma k'a k'a yɛrɛ mago ye ka sanga ni kiri ye ka bɛn arabadenw ma juge y'a laɲini avocat fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Jacob Zuma bɛ se ka wari in lasegin cogo min a kɛra a ye a wari kɔnte k'a dasaw a kɛra a bolofɛnw ye wo ko ɲɛ dɔ kɔnɔna sɔrɔ saratogo la o b'a yira k'a fɔ n'a ma se ka wari in bɔ k'a da a ka sobaw a n'a ka dagabana minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen mina bɔsi a la k'a feere ni k'a kɛ ka jamana waganden wari lasegin ni sariya in taara kiiri tigilamɔgɔw fɛ bari sabu ka d'a kan kiri wililen do Jacob Zuma nɔfɛ k'a sababuya kɛ jamana ka furuba wari dunni ye k'a don a yɛrɛ mago dafɛ ni y'a ta dolari wari la miliyɔn 1 kɔri 7 dun wari in taara Jacob Zuma fɛ k'a don a yɛrɛ de ka kiriko jalatigɛli dafɛ ni wili kun kɛn bɛ a nɔfɛ kiri binakun kan ani sigana ko wɛrɛw camanw na sigana ko caman kunkɔrɔ k'a ye wari in ta waasa ka se k'o ko de datugu Congo RDC jamana kono kɛrɛnkɛrɛnnenya la Goma kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira sen kan ye min ni o ɲɛnamayara Corne Nanga fɛ mambrutilen jɛkulu Mouvement Rebelle AFC M23 u y'u dala cɛ la k'a fɔ ko kuma min bɛ sen na k'a fɔ k'u ye sanu kilo 500 cɛ damandingɛ dɔ dala Sud Kivu kɔnɔna na k'o kuma tɛ saba ye M23 mambrutilen jɛkulu y'i dala cɛ o la Mouvement Rebelle AFC M23 n'a ɲɛmɔgɔ ye Corne Nanga ye a ko kabɛni alamisa de ye kunnafonidi kɛnɛ ye ɲɛnamayara k'a yira k'a fɔ sigana min ni o bɛ olu kɔ sanuko la k'a ka cɛdenw ye sanu kilo 500 daraki k'olu ma u dɔnyɔrɔ ye o la wa u ka waleya ma kɛ o ye fana sanubɔ cakɛda min bɛ Congo RDC kɔnɔna na Sud Kivu mara la Société Twanziza Mining olu de ye jalaki bi mamurutilen jɛkulu in kan k'a fɔ u ye sanu kilo 500 ta ni k'a don u yɛrɛ diyaɲɛ dafɛ M23 mamurutilen jɛkulu kɔni ye kɔrɔfɔ in nkalontigiya k'a yira k'a fɔ u kan bɛ damadingɛ min yɛrɛ ma k'a fɔ olu taara sanu 500 soli ye ko damadingɛ yɛrɛ tɛ baara la sisan jango sanu ka soli ka bɔ a kɔnɔ Corne Nanga ni o ye mamurutilen jɛkulu in ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ ye jalaki bi Congo RDC sɔrɔsiya kan k'a fɔ u ye wuli ka jɔ ta ka Nord Kivu ani Sud Kivu mara sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye ka duguden nanamasumalen caman bɔnɛ u niw na fufalaki o kuma na k'o karɔgɛrɛya waleya min kɛra sɔrɔsiya yɛrɛ fɛ k'o ye bɛnkan bɔrɔtɔli waleya de ye bari sabu ka d'a kan bɛn kun kɛra k'a fɔ mugujugu mankanw ka se ka mada mamurutilen jɛkulu ani sɔrɔsiya ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛra ta ko sɔrɔsiya ni wuli ka jɔ in ta ka ɲɛsin mara fila ma min sen fɛ taara jamana kɔnɔdenw bɔnɛ u niw na minnu ma min u ma bɔ diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka fɔ la ko mamurutilen jɛkulu ani bamagajimɔgɔw camanw de bɛ ka taa fili damandingɛw kan Congo RDC tilebiyan fan fɛ ka sanu soli k'o k'u ka nafolo ko sababu ye ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fo ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan ni waati kelen in na yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma